16-2. Merci de nous recevoir aujourd'hui encore. Voilà, bonjour bonsoir à tous les abonnés de Doni TV. Voilà, nous sommes venus voir aujourd'hui encore Ramsès II, Abou Lalabi, l'incarnation pure de son père, le trône, le trône, le trône de la géomancie. Bien sûr. Abou Lalabi. Vraiment, on est vraiment heureux d'être avec toi aujourd'hui encore. Voilà, pour toujours partager les failles avec nos abonnés et vraiment vouloir vraiment aider nos abonnés. Merci pour ça. Merci. Aujourd'hui, vraiment, on ne va pas trop tarder. Oui. Voilà, on veut rentrer en même temps directement dans le sujet. Inch'Allah. Voilà. Aujourd'hui, il y a quelque chose qui fatigue un peu l'Afrique. Quand on voit que quelqu'un veut évoluer, oui, il y a toujours quelqu'un pour venir couper la route de la personne. Mais bien sûr. Voilà. Dɔw, n teri dɔ bɛ yen, a taara faragbɛla tun bɛ ballon jouer. Lon dɔ sɔgɔma, a barala ka wulu, dɔ a sen fununa. I b'a dɔn, ɲɛnɛmaya la, o b'a fɔ ten ko échec sira o dilannen don komi goudron, dingɛ dingɛ t'a kɔnɔna na, mais réussite sira, o sira in tiɲɛnen don. Tiɲɛni dɔ la, hakilima tɛ da la fiyewu fɔ Ala k'i bila sira in kan. Donc n'i bɛ fɛ ka réussir dɔrɔn, ni dɔ b'i dabari, a b'i siri, walima dɔ yɛrɛ bɛ don i n'i ka hɛrɛ cɛ k'i ka hɛrɛ komaniya i ma. C'est ça. K'i i réussitɔ to dɔrɔn ka bali k'i ka réussite tiɲɛ. A bɛ yen cɛ la, a bɛ yen muso la. I yɛrɛ b'i i ka effort fourni ka mɔgɔ min ka di mɔgɔ ma, o tigi il est prêt ou elle est prêt ka blocage créer i ka réussite sira kan. N'i bɛ ten, turabuden dɔ de bɛ yen, n b'a fɔ ma nugu. Nugu ye turabuden, turabuden min n'a bɛ ci fila fila wɛrɛ kelen kelen. Nugu ye kuru 6 ye, a dalen bɛ turabu so 12nan na, 6, 12, o 18. Nugu ye turabuden tirima ye, nugu ye bɔgɔ ye, fara. Fɛn fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nugu na: nugu ye fara ye, nugu ye volcan ye, tasuma volcan. N'i bɛ fɛ, n'i y'o nin, n'a y'a nin da i ni kan ko f'a k'i ka échec kɛ bɔ malheur y'i bolo, i b'a fɔ ko don dɔ la i delila ka cɛmaninw ka dernier espoir lamɛn, n'o ye Gawusu Kalilu, le berceau du savoir, savant nord-africain denkɛ, le trône de la géomancie, turabutigi de turabutigi kumana nugu kan. L'espoir de la jeunesse. Oui, l'espoir de la jeunesse. Nugu min an b'a fɔ ma ko lɔgɔmaya fɔlɔ, i yɛrɛ lɔgɔmaya fɔlɔ. N'i bɛ dumuni kɛ, misali, n'i bɛ to dun, i lɔgɔmaya fɔlɔ, n'i y'o ta k'a su n'a la tuma min na a kan ka na da kɔnɔ, i b'a bila ka bin. N'i y'a bila ka bin, Ivoirien ko ko ton premier coup. Oui, premier coup, i b'o bila ka bin ka sɔrɔ ka continuité kɛ. O continuité min n'i b'o kɛ ka dumuni kɛ, n'i fara, n'i wulila sisan, i bɛ sɔrɔ k'i lɔgɔmaya fɔlɔ min bila duguma, i b'o ta. N'i y'a ta, i b'a da tile la, n'a jara, n'a jara, i b'a susu k'a mugu bɔ, ka sɔrɔ ka turabuden nungun sɛbɛn siɲɛ 18. N'i ye nungun sɛbɛn siɲɛ 18 k'a nasi kɛ bɔli kɔnɔ, i lɔgɔmaya fɔlɔ o mugu in, i b'o dɔ de ta k'o k'i da kɔnɔ k'a yira Ala la ko fɛn ma e lɔgɔmaya in sɔrɔ ni kɔnɔbara tɛ, fɛn ka n'e sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la, tɔɔrɔko la, dabali la, mankutun ni malo la, Ala k'i kisi o ma. Donc n'i y'a mugu k'i da, i b'a kunu, a kunutɔ i bɛ nungun 18 nasi in min a kan. N'i ye nungun 18 nasi in min a kan, c'est-à-dire ni cɛ o cɛ n'a ko k'a b'i ka réussite sira cɛ i bolo, k'i ka contrat ko cɛ i bolo, o tigilamɔgɔ, Ala bɛ tɔɔrɔ dɔ se o tigi ma k'a ɲɛ f'i ye. N'a ko k'a tɛ bɛn a ma, Ala b'a ni minɛ, e bɛ réussir, yɛlɛmacogo t'a la. O yiriw fana bɛ yen, yiri minnu bɛ yen, n'i y'a ko ni n'i y'o nin ko k'a b'i ka échec tiɲɛ i bolo, tɔɔrɔ b'o tigi sɔrɔ. A bɛ ka dabari minnu tigɛ pour que ka échec créer i ka réussite sira kan, o dabari ninnu bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye ka cun ale kan. O yiri in, o de ye n'i taara yiriju lajɛ, yiri minnu bɛ yen n'a partie Dɔ kɛnɛ don, dɔ bɛ yen o jalen don. I b'o jalenma yɔrɔ ninnu kari-kari ka fara ɲɔgɔn kan ka don kolon kɔnɔ k'a susu ka tɛntɛn k'a mugu bɔ. Jilaja k'i kɔ a la siɲɛ 7. N'i y'i kɔ a la siɲɛ 7, ni o ni ko k'a bɛ dankari k'i ka ɲɛnamaya la, réussite la, Ala bɛ blocage dɔ créer o tigi kan walima a bɛ tɔɔrɔ dɔ ci o tigi kan, o tigi bɛ ɲinɛ i kɔ. Oui, yɛlɛma cogo t'a la. O risque kelen, e y'o kɛ, n'a ma bɛn a tigi ma, a bɛ sɔn a tigi si ma, inchallah. Ramsès 2. Naam. Ah, en tout cas, vraiment, mɔgɔ tɔɔrɔnin bɛ. Ne Ala sɔnna. Mɔgɔ sɛgɛnla vraiment. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ la ɲa fɛ. Oui. Vraiment, ça nous fatigue beaucoup. Siga t'a la. Merci beaucoup. Merci.